An balimaw ani ɲankuma bi kibara an b'an bolo ka da kulo kan o de ye kabini mercredi an bara ɲɔgɔn mɔgɔ saba minnu kun minɛla ni o ye Malactu yɛrɛ baarakɛlaw ye jumado olu ka ko sera tribunal la donc o la sisan Aliyu Ase ale ni Isa Kulubali olu mɔgɔ fila de sera ka labila mun y'an ka rédacteur en chef ye Salfu Jara ale kɔni bɛ bolola hali bi o ko sababuya la samedi Mali kunnafonidila kɔni caman ye ɲɔgɔn dalajɛ u ka soba la n'an ko a ma ko maison de la presse walasa ka se ka hakilina falen kɛ walasa dɛmɛ bɛ se ka don Salfu ma cogo min na a ka se ka labila ale ni fɛnɛ olu ɲɛ b'a la Mali liberté d'expression kɔni a fanga bɛ ka dɔgɔya kosɛbɛ bara wɛrɛ min bɛ yen nɔ ka da kulo kan o de ye samedi sɔgɔmada joona fɛ ni o ye 7h wagati ye compagnie de voyage saba kɔni olu kun bɔtɔla don Gao donc sisan sɔnni u ka se an sɔnko bingalikɛlaw ye sira da u ɲɛ ka k'u bololafɛnw bɛɛ minɛ u la dugutagala ninnu yɛrɛ kɔni ka kuma la wari minɛla olu la a wari bɛ taa jɔ fo 6 millions ɲɔgɔnna la ko in kɔni a dala finitigiw kulo kan olu ye wulikajɔ kɛ mais u ma se ka ɲɛ sɔrɔ bingalikɛla ninnu ka ko ma an balimaw ni kibaruya ninnu tun b'an bolo ka da u kulo kan ani cɛ aw ka kulomajɔ la